أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. أن يكنك كما أن بخور بدك نو yang usulam badoi usulami nani femba sabade farambe nyogonka a folo wakiyatu ani suratul rahmanu ani qur'an ayan benu ba fama ko wa azin fil nas bil hajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amikin liyashhadu manafi'a lahum o usula de ni o fen kurate fen korodo an manaka amena o bukhuru min do wala ma usula min do ka famuna o asirin da garska ko da maka fonga wushu ka warsoro dronte wari ba kono a chama relation ba kono kanu ba kono daw tulelo ka daw yela o ba kono ka mahabba sora ka boy ini mogoche mahabba kore kanu o ba kono ka relation soro ne arabo ko ala kayna fini mogo ni nyogonche kuma dola maaminun ti songi wele kana uka temi yorola ala biso ino o mabo sababu bina abido nyogoda paska nyamena nga sheko bado ya nga wali yu bado ko qur'ane wala masalatu abi fanwo fense mamu nye dugu kolo koka ko bukhuru basi mamano yijiri o atike walidi kafin bijiri wushu ko jugo bijiri sebe koro ko ngara wali ay me fon ne qur'ana ba se mama wala ma salatu jiri ba se mama otmani ni soro ni akan nogo ima iba wushu tile kono shinafla dugu jara iba donin keru tasmana nafra tasmala minu mido qur'ana ale adobe ko sharboni aka soro doro ibisaka bla femna doro ni bi se ka a wushu bi jo ale shishi kuna de sogoma ani fitiri me ka bara chogo kama no tanti soro ke ya dongo do kone ka fitinin ka tasmana a shishi bi se yoro garska bi se a shishi bi se yoro mangutu bi se a shishi bi se du kolo yoro daraja bi se o kada ka finya chito o de bitare wusula shishi bi se ka wusula wushu bamakoya a shishi bi saka ta yoro mi eka miriti se ama o kore kuma da bin usula indon ka tasmana abi se france abi se ameriki kada ka jiri fana gwazate fo jiri ni fendo de farame nyogonka otmani ni alai mamin ka sababu bonna nin kelen doro abi ka nya dawbe yele nin keli paska woni usulan wushu wusula min titame kafe mi kuyari nye kelenka ala sono yigi li kera daw yala la soro kera o kuyari nye joli beni ngono ot makani fo aka shido an nafani asoro mata hakedo o nay limuro nay welili ke o sharti minum bala na soro chugo ambo da tuloka o wusula kun volaka hake a beti saka fo tiktok ka ni YouTube da amsuka era sabaka ni kelenka ambi doni de fokuma nyabla ka saka fam otman ni ambore ni yebu huruf lanai nere bi mo don nu bi jela suraka udo o nafra suraka shia minundo minum bi mine nunun fere o fokunye muyi ni ye ulu yere nyinga wa ko ndi doni foyi shido fo nga wusula kurukuruma parce que ni min flani ni nyo jira folo o ye mugulama de ani ntikeli nin fana ye adamana tade me ambe ni labe ni chebi sabadi chebi sabakilengele ni mogo be tile ka kuma fo o on ti chaman do ala me ambi do nin do ala no le wele ka do ne biya netia o ba funga demba de ko ngo wusula kurukuru mai min kurukuru malo parce que ale bi kari de ibabla tasmana al ni morsonin kari ala al ni hake abi wasake oluti togo shido wusula ina ko wusula kurukuruma
ni midla ni cɛ 30 de ani an b'a fɔ jiri dɔ ma ko ponbonbogolo dɔw ko fogofogo fura fo n'i y'a de ti dɔrɔn bisi dɔrɔn a bɛ mankan bɔ an bɛ nin dilan ni o de ani sogo koji ni sogo kora a ji o de bɛ kɛ k'a furakɛ a n'a kɛfɛ tɔw an karamɔgɔ nin kɔni sigi bɛ fɛn kelen pewu de kan i n'a fɔ an ye wusulan fɔlɔ min fɔ fɛn caman bi a kɔnɔ mɛ nin kɔni kɛrɛnkɛrɛn bɛ dɔrɔn maa min bɛ fɛ ka wari sɔrɔ ka wari sɔrɔ nin mananin kelen ta nin hakɛ la n'i ye nin ta i bɛna sa hakɛ min na i bɛ se ka o ɲɔgɔnna 30 wari sɔrɔ nin kelen na mana in yɛrɛ bɛɛ tɛ dɛ i n'a fɔ a kuru kelen ɔ n bɛ mɔgɔ dɔ fana dɔn n b'a tɔgɔ fɔ yan n dɔgɔnin don a tɛ bɔ n ka so fiyewu hali ni n ka kuranko baara kɛra kuranko baara fɛn o fɛn bɛ yen ale de bɛ na ne fɛ a tɔgɔ ye ko Sise a ma ne ka diɲɛ foyi kanu komi nin a ko kabi ale ye nin sɔrɔ ale ma dɛsɛ a yɛrɛ kɔrɔ tuguni n'i y'a bila tasuma na dɔrɔn wari bɛ na i b'a kalama ni sogo bɛ yen sogo feerelaw kɔrɔ bien sogo b'a musow bolo b'a la ka a tigɛ dimɔgɔ bɛ girin sogo ka cogo min i garisigɛ ko bɛ kɛ ten de min mɛ an b'ale labɛn ni cɛ 30 de ye dɔnni ninnu jiginna nafa bɔli de kama dɔnni ninnu ma jigin k'u to so kɔnɔ k'u datugu n'o kɛra a tɛ foyi ɲɛ fo k'a sama ka bɔ k'a baara i yɛrɛ k'a baara mɔgɔ ye u ka nafa sɔrɔ nin de ye ale fana kibaruya ye o tuma n'i ye weleli kɛ i bɛna nimoro sɔrɔ video kɔrɔ ni Wakiyatu ni Rahmanu ni Waazi ni Wusula don i b'o fɔ ni cɛ 30 ta fana o kɔni dabɔn bɛ dɔrɔn wari dɔrɔn de kama mɛ an kumana wusulan fɔlɔ min kan fɛn bɛɛ bi o kɔnɔ mɛ nin kɔni wari dɔrɔn o de tun ye sigi in dakuruɲɛ ye an b'a fɔ ala ma an bɛɛ diɲɛ waati nataw la assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu